Assalamu alaikum. Awo, karamaka wenzendo. Alhamdulillah. Awo, kamalen talan mobiliya. Iga plaki kala. Ni plaki ni mna plaki kala iba sebe karamaka wenzen. Nala sona. Nabeteme anfe mina mako wardama. Alhamdulillah. Abidjani. Laji, merci bien. Nala sonama. Inite yarakodo. Kine. Isigi. Alhamdulillah. Iga kene. Tonton Maze. Quem na mobile sango? Asanao. Mobile sana, fo mobile tala plagi kerola. Mo, abena severi ko. Kine ifa sigida na ifa de bina ifa fula de na mobile mara sigida na. Awo. Ni bita ko le funa bi golu ga. Iti takama plane ibi do na ga mobile ko na kata ko la. Wala. Awo. Ne ma fe ngone goli ba kan toro ngone bi ke fe wa. Ni o damne di. Wallahi. Emi angasoina. Ni samia sera ame shiso ngono. So mi ke ina fo kolon. Kane to mba fe wallahi ne kine kume shilide kan kelempe ngane nana efe ano ne bi shide benega. I ala sufe dumena mi ni faka. Kine. Mobile sani dugumena ko bi nyogon yisra lawa. So de maino. Fani ga fe ibe mobile sa ete na so glan follow. Ka so jumen glan ame se ka so glan tan follow wa ne be fa nga de ni so indi ko nan jana ni so ko e ba ya fu me bala mita so jo badala bugu sani kana no weze ini alachi eni masara mani che karamo eni ala ni kreche ini ga nasi kolo denje iso na kan ke folita o fe mo ne be fo muna sunguru ko re marala ne be fo e ga fo jure e marale no ne marale ina na dogale amara bi kuma yi date nare i da mai na ne ne la me femmin ko abi ko la kui femmin dinin ko abi ko la atui akata fo kata atui wala atui femi e mamara femi ete miri femi ete tashi wallahi e mo mara balle e miri bali tashi bali ko do wo kelene kajawara bilai ti miri kajawara eni ala che ni ebe miri mo jurube ela ebe takata daga bana mobilu sa million joli ni ko kato sa ni si ano nega jurube kine mafo ni tenyengo yae c'est des jalousies mangala kamera ben dongile daw ko fantandi de dugu dia yorado ni ma seveke ya famwa ebe ka famwa ka fantandi est-ce que ba yele ndo ni ne fantandi ebe takata juru kan nela ebe takata juru kan nela ne jatigu manya ema ebe mobili soro ko kadi ko ya wala dilelo wallahi bilali ke jenga warko na wari ni master fe binela che ese to jo jaha ese abe do jahana mane ko na te do aljine ko eni defla o jahana ko mo la harajugu mu bilai ne ti yafa o ma ne klale gata ta cheni ne klalata ibi tuika fantandi yalai ni ma varake I fantandi wa imani morde rekine ngu do sonde betisa ni samprete ko ni jeli wole kana ngu kana nga ceremony de kine c'est-à-dire kilimu kana na do al ni sana wallahi amishi mobile kono no mobile inflene fem benala te kilimu ne bala e wa to ko do wa atoko de ko lankirizer kine so joro ka buila sa nyame ba foni yirisma ka de basra jure barakale no sa yere kuntiga furo ya changer doni a bien furo ya kelen bile la kamye karamu adamne kine ni nyafi ibi ko ko le dabo nga fure ko kuma la tenta no den dabo le ma fi kana tugi dama kana ko mo sansa yo refle ni mo ko ne to abe kele tenta joro mo ko ta nyimbo fe tenta kana dama nga fure ko kuma la de e baro mo fure gala e ba do from me na fure gala wa e be fe anga sanga tiga ka dabla de wa ka sanga e furo yala Furke infle manja do de bala nini ya duni da blasi sana anga here bebe do gala man shinere na furuyende kene mana na koda bla am se tima furke afole ko ya nyu de fie be ko ko la nga furke atu ya menya ko bala furke ko kuma anga nga furke afale baro mi bala wa dari wuli ka bo wuli
ka taa kɛ ni mɔgɔ yɛrɛ nisɔndiyala ko la k'i ne tɛ maa encourager i ka tiɲɛ fɔ in b'i don kara la koyi a t'e la o ne mɔgɔ min ka mobili sango fɛ a bɛ ne la. Salamu alaikum karamɔgɔ wɛzɛ. Salamu alaikum. Walaikum salam. Assalamu alaikum karamɔgɔ wɛzɛ. Salamu alaikum. Walaikum salam. Salamu alaikum karamɔgɔ wɛzɛ. Salamu alaikum. Walaikum salam. Assalamu alaikum mangamadeyo. Salamu alaikum. Walaikum salam. Assalamu alaikum barikatigiyo. Salamu alaikum. Walaikum salam. Assalamu alaikum faso kuna wolude. Salamu alaikum. Walaikum salam. Alhamdulillah. Karamɔgɔ Wɛnzɛ filɛ ko bi bɛɛ lajɛlen kɔntannen don. Karamɔgɔ Wɛnzɛ maa caman bɛ Mali kɔnɔ bilahi u tɛ se ka mɔgɔ ɲɛ. Karamɔgɔkɛ min ye mobili kura san miliyɔn 100 ni kɔ a kuma bɛ bɛɛ lajɛlen da. Jeli Bɔrɔ ne ye Karamɔgɔ Wɛnzɛ to yen bolo. A ye hakɛ to appel dɔ bɛ ka don. Alhamdulillah. Fulakɛ awɔ na ni misi ye awɔ na ni misi ye awɔ cité la Ɲamakɔrɔ cité n'i donna yen dɔrɔn wele tura falenba an b'o faga sini awɔ n'Ala sɔnna. Ko dunga fa o ye don kelen tigi o ye pate ni ka hɔrɔnkɛ min bilahi n'a y'a dɔn k'a fɔ ko jeliw kan ka dumuni kɛ n'a bɛ wele kɛ ko misi ka na an kɔ an ti kuma janya an bɛ kuma cu an b'a sumaya bilahi ne b'a dɔn karamɔgɔkɛ min a ye gala kɛ ɲɔrɔ ka ɲɔrɔ minɛ bilahi k'a k'a ta ye ni karamɔgɔkɛ min wala dɔnni bɛ karamɔgɔkɛ min bolo ni don. Jeli Sare Arafati y'a fɔ nin kuma de la ko dose. Min kɛra minnu fɔ ye awɔ alhamdulillah mobili sagun dɔ wa aw tɛ misi sankun dɔ kun faya kun ma de kɛ morikɛ min n'a ye kalan kɛ ka maaw ladɔnniya la k'o de ka di Ala taala ye. E ma ye Ala ko kuranɛ la ko walahi zina tabarakala i b'o dɔn wa o ye hɛrɛ kun bɛ fan o fan ale Ala bɛ yen wa anw hɛrɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ an kɔni aw ka hɛrɛ diyara n ye n y'aw wele ne y'aw jateminɛ o la ni ne y'aw wele dɔrɔn a bɛ na n ka welekan jaabi aw ni cɛw yɛrɛ ye mobili tɔgɔ ko Lankirizɛr a ba tɔgɔ ko Parado a ba tɔgɔ ko Mercedes a mɔden tɔgɔ ko Range Rover. karamɔgɔ yɛrɛ dusira aw fɛ kojugu dɛ badi den bɛ dugu a bɛ ɲɛnabɔ n'i ye dɔnni sɔrɔ ka ban i ni a bɛ mobili komi n yɛrɛ ta tɛ n bɛ fɛ ka promo dɔw de kɛ n'a ye komi karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen i bɛ karamɔgɔ ta 100% zigiri tɛmɛ kɔ n bɛ ka n ka kuma fɔ e de n'i ye karamɔgɔ ta 100% 90% bɛɛ bɛ plagi kɛ mobili dɔw la ka sɔrɔ u taw tɛ komi n bɛ ka na waati la a fɔ fana ye a fɔ jeliw ye a fɔ fana ye Karamɔgɔ Wɛnzɛ i ka kuma latigɛ tɛ i komi e n'an bɛ ɲɔgɔn dɔn ka tɛmɛ sigiri kɔnɔ anw tigɛlen b'i la kosɛbɛ i jeli Bɔrɔ kosɛbɛ kɛ depuis ne ye karamɔgɔkɛ ye n b'a dɔn n k'a barika tɛ taa yɔrɔ jan n k'a barika bɛ ban aw kɔnna ma dɛ
Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma in fɔ. Sara ni Baron zikiri cɛmɔgɔ an ka ɲɔgɔn bonya dɔɔni sa e ɲɛw wele ka na ɲɛnajɛ la a n'aw tigɛlen bɛ na o ye kelen ye wa e ni ala cɛ karamɔgɔ bɛɛ bɛ se ka lankirizɛri le wa Zikiri kɔnɔ est-ce que karamɔgɔ bɛɛ bɛ se ka lankirizɛri le kɔnɔ e kun ko k'i jatigi minnu ko k'u mago banna a bɔra N y'a fɔ aw ye o kabi n'an bɛ sira kan ka na n y'a fɔ aw ye n ka karamɔgɔkɛ kabi n y'a tɔgɔ mɛn n ma sɔn a ye an dun tɛ taa an ka fɛ an laban bɛ taa yen jeliw ka jeliya kan na u ko nin maa sugu de ma an ta kuli ni balala i b'o kɔrɔ dɔn wa o ye sɛfan balabalaji de ye a tɛ se ka min wa a tɛ se ka bɔ walayi ni karamɔgɔkɛ in y'o ko karamɔgɔ bɛ yen kakalama bɛ yen laji bɛ yen lɛju bɛ yen walayi nin ye kakalama ye nin ye lɛju walayi nin ka jugu ni o ye jeli bɔrɔ an ka taa an ka ci la an kana tile ban an tɛ ye karamɔgɔ ni kakalama ti kelen ye karamɔgɔ wɛnsɛ ni kakalama ye awɔ ayi ne ni n ka dimi n'a ma bɔ ni n ka jinɛ wulila dɔrɔn n bɛ dɔ faga o la barika bannen den ninnu a bɛ ne ye n ka mobili kɔnɔ yan n ye n ko diw ni n ko y'a f'u ye ko n ye mobili san u b'a fɔ ko n ka wari dɔ d'u ma aw fɛ an ma sɔn aw ta la wa cɛw